Le blocus de Trump sera... Malien o malikono maliko ka nga foli ani tan ni be ka tax bela jelen yoro affaire sogol mbana ni wati la ka bela jelen fo dans ta foli mina bi ye tenaye no ye avril kalo kile tan ani saba samba fla ani mugan woro bi an sikira an ka jemkan konnana jemkan mu konnana amana na boka kibaro damadoni lase awma amunum be sogol mbana o sangani wati bela jelen sonan ka do an ka yin golu konnana ambe foli bla le neutralisant bu mabel jawara aka foli di kan bogo ma malikono maliko ko bu ini yakuma folkan mabi bolkan yesi kan bogo vraiment Musa mbawfu alni migro tiare wadon ga foko media kacha ni ala tande ambe fulla su bema Musa mo solen do ala ambe be fo ga be wal mano vraiment ka foko bien tene la roma dondo tene do mbay donc ambe do ke ana mabe vraiment ka do ke Mali ka do ke awre ka be fo ka awol mono date folim voilà aya boko obambla ambeteme ne ngalwe sonanga do ngal ko nana bi menye honorable avocat Siri Fomba CNT ko nana bi anye kibaro do soro ka jira ka foko alekera menye deuxième vice président et puis ça ga dimo fo ikoyka ali félicitations mo félicitations be bolo et Amia Bokarti Fomba on va féliciter mo chama masela fin korofam chama mera ni miliga pour CNT deuxième vice-président de l'eau non hôtel c'est le réseau des parlementaires de la santé donc c'est le réseau des parlementaires de la santé en Afrique donc commission de santé présent de Balénini. Et c'est un grand honneur pour la transition. Parce que Fomba Tarawara est exécutif. Mali Madileka do la Folon. Ça fait 17 ans que ce réseau-là est créé, mais le Mali n'a jamais été membre. C'est grâce à la transition, c'est au cours de la transition, Mali sera ni parlementaire de Rosso. Nous n'avons pas député de comment nommer, ni honneur badi. Poursuit, nous sommes déjà vice-président. Fomba a sorti. Fomba est élu d'abord le président des pays francophones de l'Afrique. Les présidents des parlementaires des pays francophones de l'Afrique. Au cours ni réseau de santé qu'on a là. Afrique Dougou ne veut français quand ne veut français quand des fois. Au Dougou be à Kera Arabulayo à Kera anglophone yo à Kera fin au be président be Mali de boulot Fomba de haut président. Au que la sababu est déjà vice-président sur fermé au niveau même de l'Afrique, c'est au niveau continental. Donc, ni poursuivre les pays francophones de l'Afrique de l'Ouest au président du Sénégal de boulot. Donc, les pays aussi francophones de l'Afrique centrale au président de Tchad de boulot. Mais mɔgɔw bɛna ye munna hali bi Mali yɛrɛ kɛra déjà vice-président munna hali bi an ko an ka premier vice-président de parce que ni ye réseau in ta ka jateminɛ k'a lajɛ réseau in yɛrɛ présidenya bɛ pays anglophone de bolo donc i b'a ye k'a fɔ ni président dira pays anglophone ma vice-président bɛ di pays francophone ma mais mun ye Mali bila déjà vice-président la parce que présidenya bɛ pays anglophone min bolo ça c'est un pays membre de l'Afrique de l'Ouest n'o ye Zambie et Gambie. Donc nous be Gambie bolo. Maintenant on est comme Gambie Afrique de l'Ouest kono. Donc faut ka deuxième premier vice-président de Afrique centrale du gouvernement au dira Zambie ma. Donc on est deuxième vice-président on en a segi Mali ma. Sinon Mali comme que premier vice-président parce que ni président dira pays anglophone ma premier vice-président des pays francophones ma. Donc c'est un honneur pour le CNT. Il est temps de féliciter le général du corps d'armée Maliki Diaw avec Wulka Djobala
c'est le moment aussi de féliciter le gouvernement de Abdoulaye Maïga. C'est au gouvernement là. Mais c'est de lieu encore de féliciter l'ensemble même de toutes les institutions de la transition, y compris vraiment la première institution dirigée par le général d'armée Assimi Goïta. A bɛɛ galo olu ye dɛ u ma ele dɛ nafa t'u la dɛ nafa b'u la dɛ nin ye Afrique bɛɛ ka réseau des parlementaires de santé nin y'o bɛɛ présent de démocratie jamanabaw Mali de filɛ k'o sɔrɔ n'a ka transition ye kelen mais fɛn dɔ bɛna bali maliyɛnw na o ye koba de ye dugu jumɛn ye Fɔnba ka nin fɛn candidature soutenir n'o dugu tɔgɔ fɔra ye a bɛ sɔn ka fɛ non bamananw bɛ kuma dɔ kɔ o fɛn dɔ bɛ duga kun na duga t'o fɛn suguya dɔn ni mɔgɔ na ni non bɛɛ dabali banna et puis o dugu fila de y'i cɛsiri fɛnɛ han fo duloki bɔ k'a da mais ni dugu in tɔgɔ fɔra maliyɛnw ye maliyɛn dɔ bɛ sɔn ka sa fɛn yɛlɛ bolo non laban ni non o dugu ye Sénégal ani Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire min yɛrɛ tun bɛ réseau des parlementaires des pays francophones o président tun bɛ Sénégal de bolo. Tu sais que Sénégal de ye guloki bɔ k'a da Côte d'Ivoire k'a fɔ ko ale bɛ sɔn k'a yɛrɛ faga. O Côte d'Ivoire b'i yɛrɛ ni gulon ne yɛrɛ ko n tɛ n ko Ivoirien ninnu kɔni ne kɔni ne ko an k'u to yen sa an ka ɲiniw la donc Côte d'Ivoire ni Sénégal de ye guloki bɔ k'a da c'est le lieu aussi de les féliciter mɔgɔ ni ɲumanya kɛr'i ye nin waleɲuman dɔnbaga ni zon bɛɛ ye kelen donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ hali bi an ka sujet kɔnɔna la fɛn min ye CEDEAO ni AES kan ka rencontre min kɛ Côte d'Ivoire est en train maintenant de montrer de bonne foi k'a yira k'a fɔ ale bɛ posture min kɔnɔ a t'o kɔnɔ tugun Côte d'Ivoire ye Fɔnba ka prestation na a kɛtɔ k'a ka thème présenté parce que tɛ k'a ye ten dɛ donc o de y'a to Fɔnba ye honneur ba de kɛ mɔgɔw t'a dɔn le Mali n'a jamais été membre du bureau exécutif de ces réseaux là nin y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali ka deuxième vice-président Mali ka kɛ membre yɛrɛ kuma tɛ deuxième vice-président ma donc Mali kelen k'a ka prestation présenté Sénégal ni Côte d'Ivoire fɔlɔ de y'a yira k'a fɔ ko c'est la meilleure prestation et puis connaissant tɛ ɲɛmɔgɔya dira Mali ma ko Mali bɛna farafinna kɛnɛya taabolo bɛ yɛlɛma Côte d'Ivoire ni Sénégal de ye guloki bɔ k'a da ka nin ko in kɛ donc vraiment u ni foli ka kan k'u fo nin na quoi k'u fo ka nin cɛsiri nin na vraiment k'a fɔ Fɔnba ma ko félicitations Fɔnba ye nin o ni fɛn min sɔrɔ nin bɛ image ɲumanba de di CNT ma donc il est élu pour un mandat de 3 ans faut qu'on fɔ bɛɛ ye donc c'est pas le poste de vice-président du CNT, mais c'est le poste de vice-président des réseaux des parlementaires de santé. Donc, il faut qu'on fasse bien. CNT m'a félicité. Moussa, je suis un peu de Aya, famille Sorala Nina, Badoga for la Meba Belagele, famille Sorana, Albika, Yini, Kanbogo fait ou Kadofara, partage ou ka, ani Kerry. Digilika pour que vidéo bi se ka stabiliser tout comme et Barça boni wakati la anka bolo sera nunu chama restriction buka majugu nunu fe aw de bi se ka sababu min ye ka partage ke et ka like pour que vidéo bi se ka se asiro la tout comme Bumabel Jawara ambe taga nyafe min ye bi anye kibara do soro ka jira ka fo min ye Mauritanie ku la ou delgola gouverneur do ka ale siglembe ani Mauritanie frontière ni ngonje o k'ale ko Mali bɛ to ka banbagacikɛw la tigilamɔgɔ ninnu gɛnni min kɛ ka don fo Mauritanie kɔnɔna na ko désormais ni Mali segira o ɲɔgɔnna ninnu kan k'a bɛna na kɛlɛbolo wuli min ye kana Bamakɔ Bubu i ye nin kibaruya in mɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ ala gouverneur ni ko Mahamoud Ben Mahamoud a tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn ma ale de ye kuma in fɔ a ye kuma in fɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ falenba don gulɔ la n t'a a yɛrɛ kalama kuma fɔlen kɔfɛ Mauritaniens bɛɛ ja tigɛra donc a yɛrɛ ɲɛma tigɛlen u ye vidéo yira ale la a bolila ka taa Nouakchott en tant que gouverneur ka t'i yɛrɛ kalifa don Nouakchott fɔlɔ yanni ko wɛrɛ ka bɔ kuma la parce que a bɛ Mali armée dɔn mɔgɔw b'a miiri ko kuma in fɔra parce que Mali armée ye Gogi minɛ non an n'o tɛ ɲɔgɔn sira dɛ Gogi
Nouakchott gogi Mauritanie gogi Mali en autre ɲɔgɔn sala ye kuma in fɔ ka da ka ko ni Mali armée bolila ka don terroriste de nɔfɛ Mauritanie kɔnɔna la mais ale ɲinɛna k'a fɔ ko Mali ni Mauritanie bɛ tɔn dɔ la an b'a fɔ min ma ko CEMOC donc o CEMOC ninnu kɔnɔna la an bɛ se ka don jusqu'à à hauteur de an bɛ se ka don jusqu'à à peu près à une distance de 50 km n'o tɛ dɔw ko 100 i bɛ se ka don ka taa ennemi nɔfɛ a kɔnɔna la donc a ye kuma in fɔ ka sɔrɔ a t'a yɛrɛ ma a falen don o de y'a to Mauritanie gouvernement bɔra ka démenti ka tila ka yafa deli mais an tɛ yafa ko la non an bɛ fɛ Mauritanie gouvernement ka bɔ ka tila ka excuse publique kɔfɛ ka cɛ in bila an ka bolo kan parce que aujourd'hui l'armée est déterminée a ye nin kuma min fɔ e bɛ se ka nin kuma fɔ cogo di k'a fɔ ko mɔgɔ donna ka taa terroriste ɲini ça prouve à suffisance que Mauritanie de bɛ terroriste bɛɛ kɔfɛ a ka kuma b'o de yira a ye kuma min fɔ hakili dɔgɔya kuma dan de don hali n'a sɔrɔ an y'a fɔ nin officier ninnu bɛɛ ye gulɔmin ni dɔrɔgu feerelaw de i b'a dɔn k'u bɛ saga si de bɔ dɔrɔgu de don kɔnɔ ka don Mali kɔnɔ saga u bɛ saga simaba ninnu ni sɔrɔsi ninnu ka dɔrɔgu de bɛ kɛ ka don Mali kɔnɔ donc terroriste ninnu bɛ fɛn fɛn kɛ u bɛɛ b'a kɛ ni ninnu u bɛɛ ye ninnu ka dɔrɔgu feerelaw de c'est c'est des narcotrafiquants donc an bɛ u hakili lajigin mun na n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko ale bɛ miiri a bɛ tasi e b'i jɔ ko ni Mali donna terroriste nɔfɛ aw y'an ka école so jɔ k'a ka drapeau yɛlɛ école so sanfɛ Mali territoire kan kɔrɔga kelen kelen a ye taa kɔrɔga lajɛ Mauritanie kun kelen bɛ ka école so jɔ ka drapeau yɛlɛ a sanfɛ Mali armée de taara jigin o école so kun jɔlen bɛ protection bila ka taa ni san 25 ye drapeau kun b'a sanfɛ Mauritanie drapeau Mali territoire kan an y'o to yen bɛɛ ni kelenya kama aw ka misiw bɛna min an fɛ yen terroriste bɛ manamana ko kɔnɔ ka don e m'a fɔ a bara Mali ni Mauritanie k'i tɛgɛ ɲɔgɔn ka terroriste kɛlɛ f'e ko ni mɔgɔ min donna terroriste nɔfɛ donc ne bɛ kuma min fɔ don o don n'a b'a fɔ k'an bɛ ko lajuguya a ye jo d'an ka kuma ma terroriste yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ olu jatigi de ye Mauritanie mais cɛ min bɔra ka kuma a ye kuma min fɔ c'est un acte terroriste an bɛ mun nɔfɛ an tɛ yafa ko la Mauritanie autorité y'a ka excuse me demander c'est insuffisant c'est insuffisant. On vient rappeler vraiment l'ambassadeur maintenant de la Mauritanie au Mali et on vient encore le ministre des Affaires étrangères mauritanien à déplacer Kana. C'est moi qui m'y avais sénat. C'est moi qui sénat. À déplacer Kana. À Kana a rien fait parce que n'y a un gouverneur qui est fort. Le gouverneur est en contact avec les gens de l'OTAN. Autant de Ablakafo. A ma fɔ a kun fɛ dɛ bien que a ye a siranna a taara Nouakchott parce que kun u taara ɲini u m'a fɔ togo ye kuma min fɔ nin tɛ dɔrɔn u taara ka kuma ye dɛ i ye hakilima kuma de fɔ k'e bɛ et puis a ma dɔrɔn fɔ dɛ a ma fɔ k'a bɛ wuli ni Mauritanie armée de k'ale ka armée bon o kɔrɔ armée jumɛn donc o kɔrɔ k'a fɔ c'est lui qui est le chef des armées des terroristes kuma in kan ka analyser de quoi a ma na ko sa ko terre dɔrɔn ka ca ni Mauritanie et puis on a que bâchi yɛrɛ ye e bɛ nin kuma fɔ cogo di ka tila ka taa fɔ k'e kun falen don ne ye bulon minɛ ka kuma yan n'i y'a mɛn k'a n'i y'a fɔ i ni mɔgɔ dɔ jamakan de don donc nin kuma fɛn fɛn bɛ yen a b'a kɔnɔ et puis c'est une manière d'aider les terroristes an bɛ min nɔfɛ o bolo dɔrɔn ka cɛ extrader ka na n'a ye parce que l'autre jour u ko ko u taara cɛ ɲini olu ka autorité côté k'u taara sɔrɔ ko cɛ taara Nouakchott le gouverneur là ko il est parti à Nouakchott donc u ka taa nɔfɛ Nouakchott u kana n'a ye a ye kuma min fɔ a ka juger n'a y'a sɔrɔ a nɔ t'a la an tɛ foyi k'a la wala i b'a dɔn an tɛ foyi kɔni k'a la mais a ye nin fɔ mun na ale ka armée ye jumɛn ye mun de b'a ni terroristes cɛ o waati kelen Mali armée mɔgɔ 2 Mauritanie yɛrɛ bɔra ka communiqué kɛ ko Mali armée bɔra k'ale accuser a fɔra ko Mali sɔrɔsi 2 u bolila ka bɔ ka les déplacer kɔnɔ parce que u kun n'u minɛ k'u di terroristes ma la Mauritanie a carrément réagi vigoureusement par rapport maintenant à ces communiqués. D'après Mauritanie même de ces communiqués infondés, faut ni benetale ni Mali mais ni gouverneur Mangadi. Quand on a d'autres ressources, on a fait. Allah be tient bangi dungu do. Ça fait dungu do. Allah be joda en ma quoi. Donc ni kuma mi fleni ni kuma djugudi. Kale ka armée, ale ka armée est jumé. Parce qu'en tant que l'île dispose d'une autre armée différente de celle de la Mauritanie. Donc ami mini Mauritanie autorité fait. Donc affaires étrangères quand on a anté yafa kola, anté kuma chamana quoi. Franchement anté fin foy là. Parce qu'il y a une kuma foya. Ko Mauritanie de be ka terroristes blakado et ma se ka Mali armée de me ka terroristes keleke. C'est bi de ko mo te do terroristes no fait. Et ba aya ko da ko terroristes. Anna ko do Mauritanie no fait ni kuma fam. A armée kana do Mauritanie no fait ni kuma fongo effectivement ngai kuma mi fo. Woni e tie be ka territoire defa be ka jamana defa.
Et qu'on dit qu'on a de terroristes de nos faits. Parce que terroristes sont morts on est. Donc, ni mangira, franchement, armée Mali termine Bogi Gambi. Avancé là, on est à peu près à 6 km de la frontière. Donc, point borne fait bien à mais à mini détachement avancé nous. Ou avancer à Libye ou à Tchernov. Ou à Tchernov ou à gouverneur Mohamed et quoi je ne sais pas. Non. En tout cas, parce que tu es Nokshot, Nokshot, ou kana armée beaucoup de frontière là. Ou ka dit colonel Koumarema, Koumareka détachement d'État ou fait. Ou ka dit Oma, régiment militaire ou ka Doma, ou ka dit na gendarmerie ma ou kana naï. Ami fin no fait ou kana naï. Mais pour diplomatie de ce gars là-bas. Diplomatie faut tenir là-bas. Non, mais il est chef de l'exécutif non. Avec diplomatie faut si maintenant c'est entre État et État. C'est comment il faut s'engager l'État. Il est le chef de l'exécutif maintenant de la dernière région mauritanienne. Il est chef de l'exécutif, c'est le gouverneur. Donc il a une armée à sa disposition. Laquelle? Ça c'est impardonnable. C'est pas une diplomatie. Nous on s'en fout de la diplomatie. On veut que les messieurs viennent s'expliquer devant la justice malienne. Akana. Nadoumana femme ça sera maintenant un acte avec Kodjoué Ama. Odun Kemani. Parce que le gouvernement a démenti que nous on s'en fout de ça. Et la foi est un gouvernement. A boire démenti que comme Malima Souga Fema, Malima Douga territoire ka, nous bé Kumanamouna Mundiou. Aïe tiens d'ama. Parce que tiens pour le terroriste ou terroriste comme on a de terroriste de nos faits. On a l'armée terroriste. Koube quand on a armée de Nako Foko. Au moins, il faut que vous fassiez nous. Eh bien, moi, je vais vous faire une main. Et qui me faut pour moi. Ah, il faut il a avoué que allez qu'on fasse nous. Mais comment allez coucher d'état? Allez drogue, allez coucher minati fort. Une armée grande armée comme le Mali, c'est pour cela. Ah bah donc, parce que quand l'armée est rentrée avant-hier à Gouki, il y a installé qu'à fin sur Beke, Moutenen Tchaman, mais Mali Dougolo s'en fait. Où est Nana Kafo Tchela Mali Dougolo. Donc en Gouma, Aïtaka Dougou, Aïtaka Djamanakona, Aïbargon Bagataka Yorola. Quel est le temps? Aïdouaga Djamanakona, c'est fini. C'est fini. Il n'y a pas de fait de Mali qu'on a dit, monsieur Roman, à Bémourdan armée d'État. À Bémourdan officier ou tadi. Mourtani bigan fin de Mourtani Mourtani officier bay Atlantique bay bigan mara n'y sera fini ba fin à Béou tadi. Donc en Douna Mourtani est autorité effectivement que toutes les villes visitées par l'armée malienne comme les territoires de nous. Vous voyez Amé Fred Mengasa comme Robert Dou fait une tour de Ambo Barala et le botou de Kijo. Quand Mali armée de la terroriste de parce que autant de Blacafo, autant de Blacafo, ni autant que Makan, autant de Blacafo, ni encore même le président mauritanien ne contrôle pas ses gouverneurs. Donc, Naka Malamara, Abena, Glomi, Aïe Glomi, mais Abouri Mingasing Magabarla. Abi Fatou, Kassing Barla, Adou Bourgoina, d'ici les lundi avec Gladé. Ah oui. Avec Gélade, franchement avec Gélade. Donc, Tchèque, Tchèboula, t'as no shot. Mais il n'a fait aucun là, quoi. Aya, vous embêtez fait. Migné Ayasi Anisideo, ko Sigafo Kangake, Migné le 18 avril, Kakanga Togo. Ambassadeur Kafo, et mi Angaseka Jaka Frayon, Tourin Kokelake, Ibiko Togo, de Bissaka Mafak. Bon, n'était pas dans terrorisme de quel moment on a souvent à l'angla. C'est pour cela que le Togo a signé comme un Américain. Terrorisme, tu l'AES dispose des renseignements prouvant que la CEDEAO abrite maintenant des bases où les terroristes s'entraînent quotidiennement. C'est que nous, on va. C'est que l'AES ne va jamais reculer devant ce genre de discussions avec la CEDEAO. On met son condition qu'il est. Si la CEDEAO nous laisse maintenant installer nos bases sur leur territoire. Mais nous, on n'a pas les mêmes capacités militaires.
hein missile solaire bouboula blindé bouboula hein radar blindé bouboula avion de chasse Sukhoi 27 bouboula surtout Flinger bouboula hélicoptère P24 bouboula P111 bouboula hein avion de renseignement bouboula C198 bouboula gazelle bouboula système de défense aérienne bouboula et Panzer 1 bouboula équipé de 166 missiles au bouboula. Bon, non tout boulot. Mais fait qu'il y a un radar N659 bouboula. Les radars des dernières générations, même avion n'a pas bouboula. On a mis un mouna. On a mis un mouna. On a une capacité militaire ou d'un makalaje. Même tout récemment, missile solaire donne en fait. On a mis un mouna. Il faut en voir son engagement baisse goufé non. Mais on doit y avoir un mado gain au lufne sigrim bouffé. On se fragnon. Entre moment coopération juridictionnelle faut que tu m'en chef non. Au delà tout entre État moi voilà Mali ni Mali bitla kan bemele Mali t'es pressé. Parce qu'il faut qu'on nous laisse aussi qu'un mandat va exister au territoire. Il faut que la coopération juridictionnelle nous exister. On est déjà volé d'eau, mais sécurité, il y a un peu de cas. Ou quand on a ta base goufée, condition qu'il moi je sais que je crois trop à IB, le président en exercice de l'AES. IB ne va jamais le dire que coopération TN, coopération clé, ça c'est la coopération territoriale. Pourquoi nous dans la base installée? Donc la France ka base l'Amérique ka base oh c'était base yo ambe nyongoro ambe ke richu be ke turgu be ke on a partenaire de nous donc mindo belle base ce qui peut faire parce que on t'a donné nous la kele mina on sont trop de il va oublier qu'on a enjeu fla de ko yinkono et puis piège ça va de ba kon a piège folo est mouillé il va kalama ko c'est donc le contrat que autant sur la gestion du Sahel bon ta là il y a un partenariat entre la CEDEAO et l'OTAN même. Sahel. Donc, nous, on est ASI Djera, nous, on est CEDEAO Djera, la coopération militaire, au croit avec la CEDEAO et ses partenaires. CEDEAO partenaire région, Amérique, France. Entre la France et l'Amérique, il y a France et l'Amérique qui a tiré nous, nous, France, ce soir. On est CEDEAO qui a dit un moment. Nous, CEDEAO accord avec la CEDEAO, CEDEAO a partenaire de terre. Est-ce que la CEDEAO est similaire à la France? Voilà. Il sera CEDEAO bisimilaire Amérique voilà. Amérique a une base au Bénin, Amérique a une base au Nigeria, Amérique a une base en Côte d'Ivoire, la France a une base et si va Kalama et quoi et 33 Biman au Biman et France qui est installé depuis Côte d'Ivoire ou installé depuis 1978. La France a plus de 3000 éléments en Côte d'Ivoire. La France a une base à Tengrela. Donc est-ce que tout de Kenny CEDEAO peut accord que France tout la Amérique tout la mais pas tout dit. Est-ce que Bibi dans le système on fait les matériels russes là? Est-ce que nous sommes au code de CEDEAO? Donc, regardez, c'est un piège. Non, on est CEDEAO Djera. Fangate CEDEAO là. Au croc, CEDEAO fangué français. Le croc, on est en territoire du français de Matou. Regardez, Ibibitali. Ibibita. Ah non, il était un peu mon il est pardon. Jeune officier nous doit être mon blagatana. C'est lui, il va pas avec le dos de la cuillère. Avec ta là, avec capacité. Mais comment c'est petit qui il est ennemi quoi? Beka, c'est pas quoi, mais pour ma fille va femme quoi. La première puissance militaire dans la zone CEDEAO, c'est le Mali. Ils sont nombreux. La deuxième puissance militaire dans la zone CEDEAO, c'est quoi? C'est le Mali. La troisième, cinquième puissance militaire dans la zone de l'Afrique de l'Ouest, c'est le Niger et le Burkina. Et c'est qu'à la notre tour du chemin, quand on est en puissance, à Burkina, les 5 premiers en Burkina, puissance militaire là, on me sera son tour de Qatar, quand on est nous ta alliance. Ou le tourisme qu'elle est là. Ou le tourisme là. Ou même le tourisme qu'elle est là. Où tu as beaucoup placé là. Ou un village de la attaqué. Il faut que le Mali est attaqué maintenant à des milliers de fois dans l'année. Donc le Mali a armé aguerri. Pourquoi Dougou de la annexé par les terroristes pendant 10 ans? Est-ce que Korba Dougou de Bémin l'a ramené terroristes pendant 10 ans? Est-ce qu'aujourd'hui Bénin l'a ramené terroristes pendant 10 ans? Bon, c'est l'armée malienne qui est libérée. Bi. Bogram Klimek en Nigeria, Clanché, mais il faut bien Nigeria, mais c'est quoi là? Donc, en mettant à d'autres choses, nous faisons faire. Beaucoup de gens attaquent en s'accordant ni CEDEAO Djera.
Ni m'en fait à ma la follow. Donc il n'y a pas une faisabilité, il n'y a pas une évidence. Ah mais moi on a un problème. Ame franyonga na ya soro. Ame franyonga so ka te kili ni bana. Ani nsira franyonga. Ini me franyonga sa ibuka partner de wuli. E ablu kuna ni bibi na ni korvar ni korvar de la fève ni français de jera. Ba to sera pas gololaw. Ini korvar sera jegi français c'est moi là. Ini benesa jegi français c'est moi là. Ini Cameroun sera jegi français c'est moi. Et fait ini Niger sera jegi Amérique c'est moi là. Mais pas que tout dit. La force américaine qui est basée maintenant au Nigeria. Mais tu es obligé de composer avec elle. Et sous le débat en fait un, Turquie au débat en fait un, Chinois au débat en fait un. Mais est-ce que nous avons un géopolitique et stratégiquement avec nous tawa? On a sur la base de quoi? Pourquoi ça va ça? C'est là où tu as une drôle là. On a un volet économique, mais la sécurité c'est moi là quoi. La sécurité c'est moi là. Sécurité t'as non tiens quoi. Mais c'est son mima, ça c'est le contrat de collaboration. Mafma, oye mouye, ou bouga territoire d'Ama, amanga minon installé, amé territoire qu'elle est placé là. On dit ok. Voilà. Et puis minon de l'occasion de la fenêtre, droube warim za France au bout vers ASI. Les renseignements d'Ouma à coût de francs, mon français comme renseignement, on me fait renseignement en France pour 1 million d'euros par jour. Et fait 1 milliard de francs CFA par jour. Mon bargan me sera là mal là. Mais bargan me bargan boulot. Bargan avec 2 drones ici, 15 avions. Et aujourd'hui, est disponible ici avions me fragnon, c'est plus de 300 avions. Ni a drone me fragnon, c'est plus de 400 drones. Mais ni en on be jeka fragnon. Voilà, on a fait de armement. On s'est fait de armement na la bakani du ta fragnon. Le faut être en finalimenté. Donc, nous avons un boulot. Parce qu'il commence maintenant à avoir des attaques. Attaques va commencer à couper. Donc, nous avons fier. Franchement, nous avons flâné. Ou ka bon kono. Ou ka bon kono. Ou ka bon kono. Ibeta angati fouillé. Voilà, ibeta angati fouillé. Vraiment, am se ko de fok pa ñebla la. Aya, ni yinga le rep mo bolo au point ka. Question B. OK, donc ameta nya fait bu ameta Algérie. Bi an kibara soro ka jira ka fo mi atanta kamkazi fla ko kera Algérie o andu ya ka fo Algérie abe watin jambo an kumani mais bi kanime ka foko Algérie yɛrɛ an b'a ale min jate puissance Afrique de l'Ouest kɔnɔna na ko nin fana ka k'u fɛ yen nɔ i bɛ se ka jumɛn fɔ. A fɔra ko papu bɛ ka taa Algérie ne m'a fili Tebuni yɛrɛ ni papu ye ɲɔgɔn bisimila donc Algérie ye attentat 2 kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu diminen don k'u ma jɛ ni papu bisimilali ne bolo bi na Algérie on bagara papu ma no de Mamadou bolu fe yo Mamadou de ma a fɔ ko ka Mali kɛ jadisu ka nu ka sigi wa siga fɔ yini ama jira ale ma siga fɔ yini ale ma yira ko Mali ka kɛ silamɛ jamana wa olu ma yira ka fɔ ko jadisu jodo wa ni Mali nolo donc e ka lajɛ Algérie bɛ jadisu bila kana anw fe alors que papu bɛ ka visiter Algérie donc on a un chrétien man ka tigɛ di ɲɔgɔn ma balma man tɛmɛ anw de ni chrétiens ni ɲɔgɔn cɛ mais olu de bɛ papu contre reçoit mais anw de man ka ta église anw de ni mon père man ka sigi an ma papu reçoit dɛ papu ma deli ka na anw fɛ Mali la mais jadisiw bɛ anw fɛ mais jadisiw bɛ bɔ ni Algérie min yɛrɛ la papu yɛrɛ bɛ bi papu bɛ Algérie bi e min bɛ ka marifa di ka musaw créer ka jinim créer ka diɲɛ jadisi groupe bɛɛ soutenir ko ka taa silamɛya sigi dugu dɔ kan e yɛrɛ bɛ ka papu reçoit e ye jɔn ye ala bɛ jo di jamana in ma don o don Mali de kɔnɔ chrétien ni silamɛ bɛ sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ wa ala ye sunkalo bɛn kelen ma Mali silamɛw tun bɛ ka taa kita salon sunkalo la bilahi chrétienw ye dɛbɛ ne fɛnsɛn Mali silamɛw ka seli yɔrɔ fɛnsiw ye bi papu ye kuma dɔ fɔ Algérie kuma kɔrɔmaba don papu ko Algériens ma k'a yira k'a fɔ ko maa o maa n'i ko ala ye kelen ye ini bébé fala ini bébé bala c'est pour montrer aux soi-disant djihadistes des terroristes qui menacent le monde entier qu'on est Algérie est le parent maintenant des terroristes et des djihadistes qui reçoit le pape chez lui-même oh munun ko bibina
ko Mamadou Diko bɛ kɛlɛ min na ko fɛn dɔ ko Mamadou Diko bɛ Algérie kelen na a ye image yɛrɛ Mamadou Diko la k'a ka image in ci Bina Jaraw ni terroristes ma ko nin ye papu yɛrɛ Algérie donc kuma min b'u da a y'a dɔn sa ko c'est vécu silamɛya tɛ foyi tɛ ne bolo Algérie de bɛ ka ninnu dɛmɛ o mais yala gale bɛ min Amsadini y'a gale bɛ min o ko ka bunatigɛ yɔrɔ ma dɔn fɔlɔ ok a ma fɔ k'a arrangement k'a bɛɛ Algérie e ma ko dɔw ko k'a bɛ Algérie ok a ka kɛlɛ ju ye min ye dinɛ ko tɛ yan a ma papu tɛ yan a ma papu ye yan maa minnu ko bi na k'a fɔ ko an k'a lajɛ an ni jadi sugu ka sigi ani teriw sugu ka sigi Mamadou ko ma fɔ wa a tɛ Algérie yan a ma papu ye yan a ma papu ye ok maintenant fɛn min Algabasu n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ ka attaquer Kitataga sira la Soribugu ni fɛnw ka sidanin tigɛ ko kariban tɛ don ko f'an ka sigi an n'u ka kuma ko musow ka voile don minnu ko ka kari kɔnɔna tigɛ ko musow ka voile don ko cɛ ni muso man ka ɲagami ɲɔgɔn na ne ko ma papu ye Algérie ye wa Algérie min yɛrɛ bɛ marifa d'u ma papu tɛ yan o kumana a bɛ mun kɔ bilen diɲɛlatigɛ la donc o kɔrɔ maa minnu ye Mali jalaki ala kelen bɛ k'u bɛɛ ta tiɲɛ parce que sabula aw binna Mali kan Mali la ala ma gɛlɛya don chrétiens ni y'a faamuya bala silamɛw cɛ fɔlɔ wa aw tɛna anw kɛ kafiri jamana ye anw ye silamɛ jamana de Musa bɛ kuma kelen f'i ɲɛna bi maliyɛnw kun tɛ min dɔn hali ni maliyɛnw b'a dɔn maliyɛn bɛɛ t'a dɔn i b'a kalama ko Magan Wura k'a kun bɛna tafsiri ta kuranɛ la Mali la yan mais Magan alimami ne de bɔra k'o f'i ɲɛna bi Magan alimami kun bɛna yan a Magan alimami kun bɛna mɔgɔ fila de nɔfɛ yan Suala Baya y'a fa Baya y'a Ayidara Magan alimami kun bɛna tafsiri minɛ a bolo ne de bɔra k'a fɔ ni mɔgɔ ye n sɔsɔ n b'a ka bin ta n bɛ bɔ diinɛ la filanan ye min ye Abdulaziz Ayidara Sikaso Abdulaziz Ayidara Sikaso Magan alimami kun bɛ taa ni ka segin kɛ yan kuma bɛɛ hali Iji Sogo n'a kun fagara Magan ka kun tɛ magara o kun bɛ Mali ka sogo bɛɛ kɛ fɛn kɔnɔ k'a bila ka na Mali saga kun bɛ na maliyɛnw ka Iji tagalaw bɛ saga min faga kun bɛ bila ka na en 1981 quand Moussa Traoré a initié a demandé le projet du deuxième pont français ka taa financer AFP m'a son apparat Agence France et pour le développement m'a son le Mali était obligé Magan alimami ka nali dɔ de la yan k'a f'a ɲɛna ko Mali mago bɛ deuxième pont na Moussa Traoré kelen c'est fait en 1989 o de taara fɔ Magan Wura ɲɛna Wura fa de ɲɛna Wura fa de ye wari bila ka na miliyari 10 ani miliyari 6 deuxième pont jɔra n'o de ye a projet bɛna miliyari 13 ni dɔɔnin ma wari tɔ tora miliyari 3 ye o miliyari 3 o de ye CCB jɔ politicien ma CCB jɔ dɛ Alpha ma CCB jɔ dɛ ɲɛ bɛ démocrate n'u y'o fɔ dɔrɔn n'o dossier k'o d'u ma billahi c'est pas vrai Moussa Traoré ka projet de don pont kura wari tɔ de kɛra ka CCB jɔ silamɛya de don Mali kun ye Mali misiriba min jɔra Bamako Bagadaji misiriba c'est fait en 1958 a misiriba ɲɔgɔn 3 de jɔra Afrique de l'Ouest Mali Guinée ale ni Niger Magankaw de y'a jɔ Mali ka silamɛya kama Musa ka kalo ɲini ni lupu ye walahi a kɛra juru cayalen non kalo kun tɛ ni lupu ye kalo kun bɛ ɲini kare kun de la aw bɛɛ kun bɛ bɔ n'aw somɔgɔw k'aw jɔ wa cɛkɔrɔba min bɛ kɛ sigida la ni kalabanci don ni zon don i kun bɛ kalo yira la a ta ye cɛkɔrɔba bɛ kun tɛ bɔ ka kalo ɲini dɛ i b'i bolo jan ka kalo yira la a ta ye fo ka diɲɛ wuli cɛkɔrɔba minnu bɛ bɔ kalo ɲini u ni marifa de kun bɛ bɔ ni kalo yɔrɔ dɔ bɛ marifa ci sanfɛ siɲɛ 3 o don barika bɛ Mali silamɛya bilayi ala kun kelen bɛ ka ɲɛw duga ka Mali kalo bila ka dugula kɔnɔ walahi a kɛra Mali tiɲɛni kɔsa in na Mali kalo kun bɛ bɔ fitiri de Mali ye silamɛ jamana c'est vrai que ala ye dugu in da ka barika min don a la kɔsana mɔgɔ minnu nana ni silamɛya kɛlɛ ni fɛn o de ye ko tɛ parce que ɲɛw juru min cayara quoi sinon ɲɛ nɔrɔ bɛ kalo ye fitiri fɛ de kalo tɛ sufɛ fɛn dɛ kalo ye fitiri fɛ fɛn de Guinée kun bɛ seli k'a ye kalo ye Mali la Côte-d'Ivoire kun bɛ seli Côte-d'Ivoire de ka don silamɛya la o tɛ Aïdara ka din talen kɔsa in na walayi Côte-d'Ivoire ka don silamɛya ko ni fɛn ninnu na u kɛra Aïdara ka Amsadine kelen ka fanga sɔrɔ ka taa sinon bite ninnu bɛɛ kun bɛ to kokotigɛ de la kungo kɔnɔ u da foyi tɛ silamɛya la
Tu sais que Mali c'est un pays de référence de l'islam. Billahi ta'ala, suma wallahi. Les rois sont dominants au Congo que ni Guino Almami gara déjà mis. A don maga Almami nkumbe a koko mkuranen tafsir manka moko so tugu koka malien Guino Almami balulento avec tien sobi. Ni ay bibi na moko do binu jo ko juma seli mai fo tafsir ke kono bon ko wallahi afisinu kurano taru dadi. Ube kuranen fiye dakurunya fla ikuma fam. Ne dia fi ni projet min fina islam ya de nasama ponkura ni CCB sente ko mi ngono bi politicien ko yemi jo o ma jo de mal islam ya de ajo. OK mais bolo tourisme nunu nalendo be en kan kun jumela a kun yera jumela kun foite Algérie ka mo dido bingali de do français de buko ko tiru soute jadi soute bandiou dido bandiou dido note ñoo de on pas boté bien olu de ma Carla Joko muso ko voile ni fond do ani ciow kana fe ni yo fo ko ni yo re ko ni manga fo papu yere be Algérie bi papu yere be Algérie bi donc ni e kayira ka fo in bandia ko nunu flene dongo do ala be jodi fangayma Malik mo be autorité dure de la ni autorité compétente une autorité vraiment qui peuvent résister, une autorité constante comme celle de la transition en fait de hélène économique. Tiens, bra bangé 6 ans. Donc bi attentat fla de Kera Algérie RFI abla Algérie presse a démenti qu'a déjoué au côté a déjoué ma déjoué au de ko ya Algérie ma fo ya la folo bonia damné di parce que jamakulu me la c'est Algérie vraiment voilà. Aya ni yingal be no jawe yingal te no OK donc ametaga nyefe toujours ameto minye terrorisme oluka financement anu deme bagaw e minye ko entreprise Lafarge ko lu fene bolo minena plan kono minye ka terrorisme ku financer bu mabel jawra ibise ka juma fonna ka sangana aka ko makoroy ka jira ka fo minye francier ko lu de terrorisme kokoromadu ni Franci entreprise doy e saka ñu fonna bu o traitera borok no France justice de la tribunal ke kayida ka foko Lafarge ko a jorula ko yo terrorisme financier o yuka ma chaman be sanduru ka so dira doma à plus 225 000 euros comme amende derrière chaman be sanduru dira chaman ma quoi responsable chama aluga DG korobe ko tetere koro munu be we sanduru de chama mani amende kaira ka fo femi entreprise yo condamné à 1,25 million d'euros donc au kosara mais comment est jumé comment joru la wéré ko effectivement ko le terrorisme financier pour que terrorisme ka se ka tieni ga lu ka se ko activité ke o da ke France entreprise chaman be Afrique de l'Ouest kono aba mili ko fon do o chité ou be suro fontaine ko bari terrorisme de parce que nous bi fi kelete ba abolo ko be war de black non awre be terrorisme financier naka wari parce que France entreprise be bara fait kifé bon ningan ka entreprise fin be ni France ba ko ni France action balé ka biu kuna ka ba ko golon fi ni jugement kera français de autorité de a jugement fin beke o ko kolu make dorla de kolu ya ke ko bar sabula est-ce que ba kalama ko u ya ke wala sa tirusu ka ser activité meni o ka se ko activité o ke bo alo kilin ne kuma malla fen caman kun bɛ yan k'an bali terrorisiw kun yɔrɔ caman attaqué bibi na terrorisiw taara bɛlɛbɔra attaqué Kulukoro mara la mais mɔgɔ si kun t'a faamuya k'a dabɔra ka Gabriel Touré sira in de lajɔ ka bɔ Gabriel Touré ka taa Kulukoro sira in na o bɛlɛ kun bɛ bɔ yɔrɔ min na mais terrorisiw ye kun kɔnɔna attaqué don min na mɔgɔ si kun t'a kalama k'a impact bɛna Bamakɔ kan terrorisiw taara conteneur minnu attaqué Sénégal sira la mɔgɔ si kun t'a dɔn k'a fɔ ko minɛn b'a kɔnɔ k'a kan ka kɛ ka est-ce que b'a kalama Kulukoro sira dilan donc terrorisme be attaque caman kɛ c'est purement stratégique mɔgɔ de b'u kɔkɔrɔ ka fuir donc ni entreprise française ninnu de b'a kɛ olu de bɛ wariw générer aw fɛ yen ka tila k'a wari ta k'a di ni entreprise ninnu ma Lafarge ka cas y'o de yira bi k'a yira k'a fɔ olu tun bɛ activité ninnu financer pour que terroristes bɛ se ka menace kɛ cogo jumɛn olu ka se k'u ka activité hali n bɛ kuma caman f'i ɲɛna Kenyaba mara ni fɛn ninnu kɔnɔ attaque caman bɛ kɛ mais a bila u kunna mini clandestine minnu bɛ yen n'u bɛ sanu bɔ dogo la olu caman de b'a kɔkɔrɔ olu de bɛ marifaw ɲini ka na di mɔgɔw ma u b'u yɛrɛ kɛ terroriste ye c'est pour que basi kana na yɔrɔ kɔnɔ olu bɛ se ka sanu bɔ cogo min na ka taa fo Mali ka nin bɛɛ de jateminɛ k'a lajɛ donc Lafarge ka système ɲɔgɔnna bɛ entreprise clandestine caman bɛ Mali kɔnɔ u bɛɛ bɛ nin fɛn ninnu financer
donc bi kɔni ala ye tiɲɛ bange u ko k'olu ye wari min di terroriste ma a wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko 5 millions et quelques millions d'euros ko wa ko groupe kelen tɛ dɛ groupe baden de don mais groupe min ye nafa sɔrɔ a la ni groupe bɛɛ ye o de ye Daesh ye olu ye 500 000 euros sɔrɔ donc n'o tɛ fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ça fait 5 millions d'euros o de tilala terroriste ni ɲɔgɔn cɛ entre 2013 2014 2015 gɛlɛya fɛn fɛn sirikaw sɔrɔ France entreprise Lafarge cimentier ale de tun bɛ nin bɛɛ kɔfɛ tribunal de bɔra n'a ye verdict mɔgɔw ka taa lien kalan voilà. Aya mais Bobo est ce que an bɛ se k'a dɔn min ye France assemblée kɔnɔna na semaine jan tɛmɛnen na an y'a k'a fɔ ko député dɔw bɔra min ye ka pratique dɔw dénoncer min ye ko Wassim Nasir ye kuma di terroriste ma ko alors que France olu ka musaka de don jamanadenw ka musaka don yalama est ce que nin ye France a bɛ fɛ ka nin bɔ terroriste ka ko de la wa bɛ jumɛn i b'a fɛn ye cogo di mise en scène de don quoi France y'a dɔn kuma in nafa t'a la tugun africains sɔmina ni système nin na Wassim Nasir u b'a jɛlɛ ka kɛ i n'a fɔ u n'ale tɛ ka kɛ i n'a fɔ Wassim Nasir kumara n'a yɛrɛ Wassim Nasir bɛ kuma fɛn fɔ il travaille avec la DGC française France service de renseignement extérieur Wassim Nasir n'o de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ terroriste fɛn fɛn bɛ yen France yɛrɛ ka contact don France de bɛ na Wassim ka numéro de terroriste ma wa France bɛ terroriste ka fɛn bɛɛ ta k'a di donc mɔgɔ min bɛ nin kuma ta k'a fɔ ko Wassim Nasir ko k'a fɔ ko a ye kuma min fɔ k'a fina ka nɔgɔ bɔ a la Wassim Nasir bɛ baara kɛ ni France service de renseignement extérieur de Wassim Nasir bɛ kuma fɛn fɛn fɔ France gouvernement b'a kalama France état b'a kalama wa France fɛn bɛɛ b'a kalama donc c'est pour te dire que k'a fɔ Wassim Nasir est dans son rôle wa député min bɔra ka kuma mise en scène de don c'est pour nous mettre la poudre aux yeux galon don a bɛ ka fɛn min fɔ foyi tɛ bɔ a la hali sini Wassim alors donc Wassim Nasir bɔra ka kuma di jini mɔgɔ dɔ ma ale yɛrɛ bɔra ka human rights mɔgɔ remercier terroriste bɔra ka human rights mɔgɔw tanu k'a f'u ye k'olu de bɔra ka rapport kɛ Burkina armée kan walasa olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ kow ma terroriste de bɔra k'a fɔ tan a élément bɛ réseau kan mɔgɔw ka taa lajɛ Wassim Nasir bɛ kuma fɛn fɛn fɔ c'est avec l'accord de l'autorité française aw kana da nin kuma si la c'est une manière de nous dire que non France yɛrɛ tɛ fɛn kalama n'aw ka journalistes de don hey a b'a kuma territoire jumɛn kan an ka bɛ France ye nin a y'a fɔ ka to dugu wɛrɛ de la donc an ka bɔ nin kuma ninnu kɔnɔ France autorité b'a bɛɛ kɔfɛ wa France de bɛ ka contacter de terroriste fɛn fɛn bɛ évoluer Sahel kɔnɔna la Sahara kɔnɔna la France b'a bɛɛ ka numéro dɔn a b'a bɛɛ ka numéro ale bɛ ka numéro di o ka journaliste ma. ko tɛ k'u ye questionnaire de ci Amadou Kounfa ma. Amadou Kounfa ma olu y'a yɔrɔ dɔn min. ko 17 questionnaire. olu o kuma Barkhane tun bɛ ka jɔn ye nin. e ka journaliste bɛ se ka kuma ni terroriste ye mais e ka armée yɛrɛ tɛ terroriste ye. France satellite ni France drone de bɛ terroriste ye mais a ka armée t'a ye. armée ye fiyentɔ ye a ka drone de ɲɛfilatigi ye. donc i bɛ taa min. ninnu ye manamanakanw de ye quoi c'est an ɲɛ yɛlɛla ninnu ma quoi. France tu sais que n bɛna min f'i ye France ko la quoi. France bolo bɛ k'a yɛrɛ kala ye diɲɛ kɔnɔ quoi. dugu min don a kirila galon kan wa a bɛ ci galon kan. walayi la France n'a jamais été une puissance. France fura dama hali an bɛ don min na ko bi farafinw de bɛ ka France jɔ. farafinw de bɛ ka France jɔ. aw ɲɛ bɛ nin diaspora minnu na bi n'a bɛ k'a fɔ ko tunkarankew don ninnu ka baaraw n'u ka fɛnw ani France entreprise minnu bɛ Afrique kɔnɔ o de bɛ ka France fonctionnaire sara bi ni diaspora bɛ bɔ France de bɛ tɛ jɔ da la ko mɔgɔ tɛ bɔ. ka tɛna. awɔ ni diaspora tunkarankew k'a fɔ bi k'u bɛ France bila tellement que u bɛ allocation ni baara ni prime ni taxe ni fɛn minnu kan parce que u bɛ ka manœuvre baara min kɛ France u bɛ ka wari sara France ye tugun. ça fait quoi fɛn min don a t'a dɔn ka fɔ n'aw développé la quoi aw bɛ k'a fɔ k'aw yɛrɛ de tun bɛ ka ninnu na balo ko ninnu tɛ foyi ye mais n'i y'aw ɲininka aw ta ye quoi aw tɛ foyi faamuya la mouvement 91 filɛ nin ye mun y'a kɛ cɛkɔrɔba ninnu bɛ ka kuma kelen minnu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ munna u dama bɛɛ tɛ jɛ ka kuma sinon n'a fɔra ko mouvement 91 filɛ nin ye ko histoire turu kelen don ko tiɲɛ t'a kɔnɔ aw bɛɛ de kan ka bɔ ka kuma aw na tɛ ɲɔgɔn fɛ mais munna aw tɛ kuma. fɛn Musa quoi ko in ye kodɔnnen de ye quoi événement min kɛra 91 min profité o tɛ kuma ye dɛ mais n bɛ parenthèse dayɛlɛ c'est faux an y'a fɔ. a don yɛrɛ la kunun ko e ko mouvement min kɛra ko tiɲɛ t'a kɔnɔ ko tiɲɛ tɛ. jɔn y'a jira. dɔw yɛrɛ tun ye émission sigi a kan. ko ne ko tɛ ko tiɲɛ tɛ yan.
ɔ k'olu ko cogo di ko tiɲɛ don wa ko tiɲɛ don ɔ ko tiɲɛ don yɔrɔ minnu jumɛn ye mouvement démocratique mɔgɔ ye k'olu kan ka wuli ɔ u bɛna wuli don jumɛn donc ma fɔ ye fɔlɔ voilà ala k'o don yira n na et puis an bɛ fɛ de 26 mars tɔgɔ ka falen komi o yɛrɛ don a ka falen pewu cogo di non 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 mais an tɛ se ka i b'a dɔn n bɛna mun ɲɛf'i a dara ko fagali kɛra a don a dara tu sais que n bɛ ka mun ɲɛf'i ɲɛna anw sɔnna a ma koyi anw sɔnna saya kɛra mais anw bɛ min nɔfɛ on veut un autre jugement ceux qui sont témoins des massacres là minnu bɛ saya in kalama u bɛ saya in de fɔ u ye walidenw de sara o Musa région tun bɛ kɛ France entreprise dɔ tun bɛ région tun bɛ kɛ France entreprise dɔ ka siège la ko Austin jumɛn région politicien ka région tun bɛ kɛ yen quartier du fleuve là dans le siège d'une entreprise française ko Austin n bɛ na kelen kelen mais ka c'est pour ça ne ko n ko don o don bɛ fitinin fili ko in na dossier in na politicien minnu tun bɛ yen civil minnu tun bɛ yen olu tun bɛ réunion kɛ Austin avec l'ambassadeur maintenant de la France o kɔrɔ u yɛrɛ dama tun tɛ ɲɔgɔn fɛ quoi u yɛrɛ dama tun tɛ ɲɔgɔn fɛ u ni français ambassadeur tun bɛ réunion kɛ quartier du fleuve la français ambassadeur tun bɛ na u bɛ réunion kɛ sɔrɔsiw ka réunion tun bɛ kɛ fan dɔ in na Musa bɛna janfa filanan f'i ye RFI de fɔlɔ kɔnɔ ka fɔ ko coup d'état kɛra Musa la a ye taa mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ɲininka coup d'état kɛra u ye coup d'état kuma fɔ Musa ka sɔrɔ Musa sigilen b'a ka bureau kɔnɔ o y'a sɔrɔ a ma kɛ foyi ma kɛ RFI kelen k'o fɔ tuma min na France y'o fɔ de k'a lajɛ n'a sɔrɔ jamanadenw vont soutenir maintenant le coup d'état c'est que France a bɛ min ɲɔgɔnna ka na quoi ala ka barika dɔn ko blocus kɛra ko nin kɛra a bɛ jamanadenw ka réaction de lajɛ o don y'a sɔrɔ maliyɛn hakili ma kun kosɛbɛ donc a fɔra ko coup d'état kɛra Musa la on a vu que tout le monde applaudissait Musa ye mɔgɔ min bila ka taa kuma i b'a dɔn wa Mamadou Jara Igor fa Musa y'o de bila ka taa k'a ka taa kuma k'a ka taa radio la ko ka taa fɔ ko c'est pas vrai o bɔra ka na palais kuru kɔnɔna la o ma sɔn ka taa o mɛnna donc maintenant Musa tilala tun ka mɔgɔ wɛrɛ bila ko ka taa tugun o tigi k'ale tɛ se ka taa ko parce que ko fulu kelen bɛ ka dal labɛn minɛ ko mɔgɔ tɛ se ka radio Mali lasɔrɔ c'est ainsi que France ambassadeur ye message fait télégramme ci k'u ka yɛlɛn sisan ko c'est consommé parce que n'i y'a ye ninnu ban ka taa o kɔrɔ ko ils sont d'accord ka Musa minɛ u ka sɔrɔ ka Brice wele Musa bɛ bureau min kɔnɔ Brice de bolo y'a jira n bɛna cɛba kelen tɔgɔ f'i ɲɛna le chef d'état-major maintenant à l'époque c'est un certain Kulubali colonel Kulubali ale ni Musa de ye san 10 kɛ ɲɔgɔn fɛ kaso la u ye ko sugu bɛɛ ka taga nkalon tigɛ Musa la u ka tɛ nkalon tigɛ Musa la Musa n'a rien fait c'est lui qui était le chef d'état-major n bɛna mot filanan f'i ɲɛna a ye ɲininkali kɛ politicien na ko jɔn de tun chargé don ka baliw tɔmɔ ka taa ni bali ye ka taa yira tribunal la ko n'a tigi ye bali dogo cɛkɔrɔba kulo bɛ na cɛkɔrɔba a bɛ balolen o a bɛ lara tɛ ja dɛ billahi 26 mars histoire ala de b'a tranché parce que i b'a dɔn u bɛ taga sa kelen kelen u bɛ taa la sɔrɔ kiiri in ta kɛ lara tugun ala bɛ t'u bɛɛ ɲininka yan billahi n'a ma kɛ i bɛ si bɔ tigɛ kɔnɔ parce que nkalon min b'a kɔnɔ est ce que b'a kalama o bɛɛ kelen bɛ k'u man kun mais kuma don in lara jɔ don kɛnɛ kan ye Musa bɛ kuma filanan min f'i ɲɛna lance flamme min kɛra ka Salivert jeni nkalon don l'armée malienne ne dispose maintenant c'est ce genre d'armes lance flamme tun bɛ yen min kɛra ka maliyɛnw jeni Salivert la a kun ça fait armée malienne ka arme na a kun tɛ yen nkalon don o bɔra min c'est que maliyɛnw sara de quoi maliyɛnw sara donc bi bi in na il faut qu'on reconstitue les faits jɔn de ye maliyɛn di saya ma nkalon kan jɔn de ye nkalon tigɛ ka maliyɛn faga an k'o jugement de kɛ c'est pour ça ne yɛrɛ b'o de ɲini na bi ne tɛ histoire ko la o moi je veux qu'on reconstitue les faits hali y'o interpellé ka na n'u ye mɔgɔ témoin bɛ yen o ma sa o France tu sais que u ye 26 mars kɛ événement de k'ala bonya ni est ce que b'a kalama ni indépendance ye ni 1960 alors que indépendance événement ka bon ni 26 mars ka indépendance ta n'i y'a mɛn 26 mars ko Mali tɛ indépendant mais mɔgɔ caman bɛ ka fɔ k'aw bɛ ka histoire falsifier k'aw bɛ ka désinformer aw bɛ mun fɔ o la non an bɛ k'o de f'i ye o minnu bɛ ka kuma na n'olu tɛ o cɛkɔrɔbaw bɛ balolen o acteurs tɛ yan u bɛ yen o cɛkɔrɔba ninnu yɛrɛ bɛ balolen ne ye minnu fɔ nin n'a kɛra Austin cour kɔnɔna la mais dɔ ka taa témoigner mɔgɔ ka taa lajɛ maliyɛnw bɛ minnu n'u ye procès dayɛlɛ sisan maliyɛnw bɛ taa témoigner cɛkɔrɔbaw bɛ Mali kɔnɔ qui sont prêts à aller témoigner walayi o hɔrɔn cɛkɔrɔbaw caman bɛ yen
procès wallahi Mali cour il va comme le président de la Cour suprême a ka procès d'Alex il va comme sur l'événement maintenant du 26 mars 1991. Est-ce que c'est pas trop tard? Non, c'est pas trop tard. Et pourquoi jugement doit être sans que quoi faire? réellement mi Parce que namani ke ba comme am histoire fou de écrit ka blande. c'est dobala abema fo abeta mo be kumpana quoi. Ma fomia ani mo chamantara, il faut qu'on recadre l'histoire, qu'on reconstitue les faits pour écrire une bonne histoire, une belle histoire. Mo sara démocratie de kama mais mo donner mo faka. Sinon quand faut biko balon sara démocratie kama we tien. Mais alou yo kuma min fo ne ko élection on mal là. C'est venu yo kuma quoi ko le na élection, le na élection tout dit. Oh man, le juin 1979 Moussa Traoré élection juin 79. Élection de Moussa Sy. Ma élection vidéo chima. Mba élection vidéo, mba tamba chima. Moussa Rebe kana voter. Ne ba élection vidéo taka chima. Moussa ka wati élection de Moussa après 68 séminal Chili, comité militaire national Chili. En 79 Moussa élection où il a passé avec 99%. Moussa Rebe kana voter mba vidéo chi au paiement. Aka bla ko page ga aka yula ka fo ko lu na élection ne ou ya so élection kumi. On a fengele mieux mbo nyefie oye ka malien nyama tige faso fen talima ka faso duguro yuruku ka misiri fere ka sugu fere ka ballon terrain fere ka faso wartani tige fly fente kila ka procédure pénale ka pression que justice ka ni nga parti moy ni nga parti moy ibse ka fo ko nana no ko nte malla sambi se ngono ko na nyodo na boro la nous mana ni fouiller ka école bla retard la ka école ti parce que moyen nous Moussa bla nyona beaucoup be minge mali école la Moussa ma so de ma et mana 78 de 1978 à 80 donc ministre de la jeunesse et des arts moi Alpha de ko ministre Alpha de ko ministre de 78 à 80 Temimi fini l'histoire est là. C'est des anciens serviteurs de Moussa. Où est-ce qu'il y a un peu Ali Abdeng comment il faut que Moutratal comme Sénégal. Mais qui était le secrétaire général des jeunes étudiants maliens du Sénégal? Mais moi je donne quoi? Moi Moutratal comme fait nyama et Moutarwan comme secrétaire administratif. Mais les bien acteur donc les filles pour ko 26 mars temene de Moutakana. Mo ni fina ka e ma kele wula ro ma ala mi nganga demso e ma ibaro me kuma kele fina. Me kuma kele fi. Ayta iranien wa histoire ta kala je. Igani 26 mars da nyoma. Iranien ko do min de ma sa kele na. Iranien sara kele nyemo sagla Mali histoire la te nyemo salé abada. Ibe Mali histoire beladje iti fama salé iti fama den salé wa jamana maraba yolu de fene wa ni kele kele bebe tumu. Nous ne pouvons pas nous dire que nous blaka dugolo jini ka tieni ke wani kele banebu no te vesibu bulu atu flambulu aya taw ni ko ayta Iran on 20 mars da nyoma Iran nyamko sara kadru sara e muso sara den sara Mali histoire la iti nyamko sale mi rebe jamana mareta le sale ta den sale mi rebe mo wule ka blaka ta le den sale maro nya fuma mo ni be sara bo o be sigi mina fen fla fina nu yen soso dungo do Musa kana me kuma dabla Moutratal ka parti tous les cadres révolutionnaires dignes honnêtes avec M. Dila Moutratal de a bɛɛ galabo ima ko parti de no ka toy ne ko parti de ka toy munu bɔra dun parti de olu gɛn Tcheblin Dramé un leader emblématique Tcheblin Dramé ko M. Dila Amirou Diabaté ala ka hinala un cadre honnête mɔgɔw de wɔru buku ka Moutratal dɛmɛ Dibital, qui fut DG de l'ONT, il y avait un cadre à l'ONT, Dibital, nous avons dit Mourodi. Nous avons fait la motion de la année mouvement citoyen que nous avons fait. Mais nous avons fait PPR Djigiba, parrain PPR Djigiba. Ancien ministre là, tu ne peux pas avoir un politicien intègre, honnête que Djigiba. PPR, prêt pour la révolution. On a une cabale de révolution que nous avons fait. Tous les grands révolutionnaires cadres avec M. Dila, ils vont montrer les aider quoi. Montrer n'était mon chila na l'érité. On est une belle abo. Et comment on montrer un comment quand on est séné créé on va comme la bébora à quel tout. Donc montrer n'est jamais démocrate.
Un vrai démocrate, chaque fois il se soumet aux ordres maintenant de la majorité. Même il est bon. Il est bon comme montre à quel point. Ailleurs il est droit. Bon, nous avons une démocratie corrompue. Ah oui. Abo soma muna. Ne pas cadrer fait faire une d'aïta ni belle ni belle qui est cadre honnête. Ne ni belle contrôle Mali politique qu'on a billahi sans bas sur Mali politique. Imaginez-moi mal. Parce que mon parti président était sans but ça va. Ne pas moi final a bec mais c'est ni de là. Même Moribo Kadjoge, n'y a même tout le monde dans le Guatemala. Qu'on fait comme c'est ni de là. On m'a demandé reflet. Après la révolution de on m'a demandé borami. Borami. On m'a demandé borami c'est ni de là. Mais montre avec des dates c'est ni de là. À l'état d'eau. À l'état président à l'état d'eau. Sinon bon t'as parti là. Vous continuez c'est la boue. Mais continue de coller parti idéologie de. Nous devons aller Moribo Boye, aller Moussa Boye Mouna. Allez dans la Moussa Made quoi akina pour la liberté d'expression. Bon elle est à la liberté d'expression dans la parti qu'on il va connaître tous ces cadres là son parti. Ni cadre ba betara et qui miri ni cadre nyama bonne politique de tient de mais il ça ne be pas fina il est demseni Mali beyala jigiba pépère faut qu'il c'était pépère toi ko la Mali kono d'accord mais vous ayito yi tamani kuma OK vous mama ka fo ni be ko fe on bora ka ni téléphone be fo no be lo ga ira ka ko on ka histoire yema non on est tipo ka histoire ko Mali awi parce que on awo kuma chema fo ku ka bo no tika bo mais na bora ka bi fo ba ka histoire yema i wara mo mun do wa i wara ko Mali ra tara ku dani wallahi Mali tara ku dani i wara Mali ra niveau ka bon mabi wallahi parce que ni kelin ni be bolo ka fo ko ni Musa Bina ko le be fanga mara quoi i wara ko ko erreur ni kelin bolo ko ni Musa Boray ku be fanga mara uma i b'a kuma bulu kuna ko adama bɛ se ka san 40 kɛ fanga la wa u y'a bulu kuna k'u bɛɛ bɛ turu kɛ kelen u bolo ko ni adama ka san 10 banna a tɛ tɛ o bɛna san 5 bɔ i b'a dɔn u ma Mali yɛrɛ miiri ko mɔgɔ bɛ se ka kɔrɔbaya k'a fɛn quoi ninnu bɛ kuma dɔ fɔ n b'a fɔ maliyɛn bɛɛ b'i nkalon don u b'a fɔ ko sɔrɔdasi ninnu ma kalan k'olu kalan politique dɔn k'u tɛ politique dɔn ko politique sɔrɔdasi ninnu tɛ politique dɔn sɔrɔdasi ninnu bɛ mun dɔn politique la ninnu t'a dɔn sɔrɔdasi ninnu bɛ min dɔn politique la i b'a dɔn ko waati min na ninnu bɛ école fermer k'u denw bila ka taa kɔfɛ o b'a sɔrɔ sɔrɔdasi ninnu bɛ Britannique la sɔrɔdasi ninnu tɛ grève dɔn tu sais que les Assimilés et consorts sont 1000 fois intelligents i b'a dɔn e sɛbɛ kalama Emiya bɛ ka cours kɛ waati min na Malidenw bɛ grève kɛ 9e 8e bɛ bɔ o b'a sɔrɔ Emiya bɛ kalan na donc les Assimilés ils ont eu cours normal de suite i b'a dɔn k'u tɛ grève génération tɛ yan c'est la raison pour laquelle u bɛ ka jamana mara ni maracogo de e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'o ninnu ye technique bɔ min ye grève denw tɛ dɛ wa ne ninnu bɔra aw kunna aw tɛ cadre sɔrɔ administration kɔnɔ bilen dɛ parce que dans 10 ans l'administration malienne aura un problème de cadre i b'a dɔn ko le niveau de la fonction publique est très bas et to kalama i b'a dɔn ko fonction publique niveau yɛrɛ de binnen don politiciens ninnu de y'a bi année facultative année blanche année sauvera année ma sauvé année bina année wulila année y'i jan année y'i kuru année y'i seri a si tɛ année ɲɛnama ye a y'a cɛkɔrɔba dɔ labɔ min den kalan kɛ yan n b'i deli a cɛkɔrɔba dɔ labɔ fo n'a y'a sɔrɔ o kelen b'u la dɛ n'i ye min den ka kalan kɛ dɔrɔn o n'a den fitinin ma kun man di parce que o fana bɛ yen den dɔw bɛ yen u kun ko ka go ye o bɛ den dɔw ma b'u yɛrɛ la n'olu tɛ u denw man di si ma kalan kɛ yan u den bɛɛ kalan kɛ kɔfɛ n'i y'u den min ka kalan kɛ dɔrɔn o den o y'u ka mangoni parce que Bari la y'a ka école kɛ yan voilà. Aya a bɛ taa ɲɛfɛ min ye ko ɲininkali kelen ye. Bon ni an fɛ ka mars 91 histoire dɔn walasa ka procès dayɛlɛ a kan c'est en génération k'a dɔn bi histoire kana participer ka tiɲɛ fɔ maliyɛn dɔw tɛ kan ka sira di jumɛn. An bɛ Cour suprême de écrit a ka procès dayɛlɛ sur l'événement de mars 91. Jɔn de kan k'o écrit. Jamanadenw yɛrɛ bɛ se k'a pétition hali an bɛ se k'a mouvement bila en place. Jugement min kɛra an ma da la an bɛ fɛ ka jugement yɛrɛ ka kɛ. Les témoins des faits saya kɛra cogo di marifa jumɛn cira su minnu kɛra a bɔra cogo di jɔn bɛ min kalama la parce que i b'a bila i kunna France ambassadeur a joué un rôle crucial dans cette France dun t'anw ye ne bɛ ka fɛn min f'i na i y'a ɲininkali kɛ cɛkɔrɔba caman bɛ yen wa sɔrɔsi caman bɛ yen qui sont prêts à témoigner n bɛna sɔrɔsiw ye a politicien a fatura sisan i b'a kalama ko sɔrɔsiw y'a minɛ a bɛ ka tasuma don pharmacie dɔ la u taara n'a ye PC la
Kapel min kun bɛ yen ko ko nin de don ko non ko nin y'an dɔ ye ko k'a bila blouson kun b'a la mouvement waati awɔ 91 waati ko non ko nin to yen ko nin y'an dɔ ye ça fait il y a une trahison pure quoi u ye fɛn bɛɛ ta ka da Musa kun alors que u yɛrɛ bɛ dɔ kalama la ko Alassane ni Gbagbo ka procès ko Gbagbo dɔrɔn de nɔ don ko mais Alassane ni marifa dɔrɔn de cɛ mais a ma mɔgɔ faga CPI yɛrɛ ko Alassane ni marifa ci ko le nord de la Côte d'Ivoire était dirigé par Alassane mais Alassane ma mɔgɔ faga de a ye marifaw de ci mais mɔgɔ sara Gbagbo de ni ma Gbagbo ka saya mɛlɛka ye quoi ale bɛ nin bɔ Alassane bɛ marifa ci o bɛ cogo min na 91 événement bɛ ten de u nana histoire dilan de anw bɛ fɛ o de ka bɔ yen an k'a lajɛ jɔn de tun bɛ pɛnɛsɔngɔ di jɔn de tun bɛ denmisɛnninw bila nin na jenini kɛra cogo di armée minnu donna sɔrɔsi minnu donna ka ɲagami Mali sɔrɔsiw la jɔn de kun don mercenaires minnu tun bɛ jama cɛla jɔn de kun don mɔgɔw sara cogo di est ce que mɔgɔ min kan ka jamana bara il doit être témoin encore des massacres du peuple malien a y'aw si tiɲɛ na kɛ n'aw ma tiɲɛ fɔ fo ka jɛ wuli Mali tɛ démocratie ɲɛnama sɔrɔ fo minnu sara tiɲɛ ka fɔ de. D'accord, donc, si on a un bon niveau, on va y avoir un segment Doumbia, au fait, après la publication de l'Opéra à Faka CV, il y a un peu de CV pour moi, il y a des choses, mais on peut pas faire. Il faut épauler la semaine qui est à un euro formula. Même quand tu vas voir la publication, il va commenter. Donc, qui commence, qui est là pour à Djabi. Et bien, tout c'est le groupe moyen. On va essayer à nous. Bon. Ne bolo adamaden ka sebe da i ka hɔrɔnya di ani ka yɛrɛ woloya i mana kalan cogo cogo hɔrɔnya de b'i ka kalan dafa donc aw bolo ko sebe ye kalan de ye kalan fɔlɔfɔlɔ o ye lamɔ de fako de bila aw kunna Musa mɔgɔ de bɛ kalan ka bɔ Sorbonne na i bɛ n'i sigi kala ka i fa b'i ladi i fa i ni ka bɔ Sorbonne na i fa b'a f'i ye ko diɲɛ a bɛ diɲɛ ta a bɛ diɲɛ f'i ye i wolo fa yɔrɔ ye CV dɔ ye dɛ i bɛ taa agronomie kalan Chine kana Sénégal tun b'a to a ka foro la k'a f'i ɲɛna ko ko ɲinɛ kaba ko sanji tɛ ɲa ɲina météo a kun fɛ n ko fana ye kalan de donc CV dan tɛ école ye quoi. Il y a un Cheikh Oumar bɔra ka kuma min fɔ k'a fa ka CV exposé j'ai compris quoi Cheikh Oumar tun bɛ fɛ k'a fa di mɔgɔw ma de c'est k'a dabɔ a kama exposer son papa qu'il n'a pas il a la haine contre son papa mɔgɔ b'i ka politique kɛlɛ kɛ i t'i fa exposer non ça fait quoi mɔgɔ b'i ka politique kɛlɛ kɛ i t'i fa exposer ne ye nin kɛ parce que o kɔrɔ Cheikh Oumar bɛ ka min kɛ a n'a fa tɛ ɲɔgɔn sira la o bon Cheikh Oumar n'a fa tɛ ɲɔgɔn sira la o n'an ko an ka tiɲɛ fɔ o Cheikh Oumar n'a fa tɛ kelen dɛ n'an ko an ka tiɲɛ fɔ kuma la an ka taa ni kuma yɛrɛ tiɲɛ ye Cheikh Oumar bɛ ka kuma n'a yɛrɛ tɔgɔ Cheikh Oumar tɛ ka kuma n'a fa tɔgɔ ye o donc munna Cheikh Oumar b'a fa exposer n'a fɔra ma i ye kuma min fɔ ko kuma ɲuman tɛ k'i ye kuma min fɔ k'a don dabɔ ta e nana n'i fa ka CV mais e min fa ka ko bɛɛ fɔ bon n'i nana n'i fa ka CV o tɛ kalan yan i fa ka baara don n'a ye gɛlɛya fana sɔrɔ baara la i kan k'o fana fɔ dɛ. Donc ne nana n'i fa ka CV an fɛn fɛn filɛ nin ye n'a sɔrɔ gɛlɛya b'an fa la an jɔ bɛ sɔn k'a fɔ Ala de y'o seere mais alors que i bɛ taa sɔrɔ dɔw fa ye gɛlɛya sɔrɔ ko dɔ la min tɛ faso wari yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ y'a ka wari kalifa don dɔ fa la dɔw y'o dun mais o t'o fɔ réseau kan o n'i ye nalen n'i fa ta ye a fa dimiya de b'a la c'est que a fa dimiya de b'a la awɔ Cheikh Oumar fa dimiya de b'a la donc a taara a b'a fa di mɔgɔw ma cogo min na i b'a dɔn n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna Musabu n'i bɛ fɛ mɔgɔ k'i ba neni i b'a ba neni a b'a ta sara i ba la awɔ ba nenikɛla ni a bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ a bɛ fɛn dɔ f'i ma i b'i ta sara a masa la n'i tɛ fɛ mɔgɔ k'i masa neni kana mɔgɔ masa neni toi tu ne peux pas dénigrer un pays ka jamanakuntigi dénigrer k'a yira k'a fɔ k'i bɛ terroriste yɛrɛ sankɔrɔta ko Ala b'e fɛ de terroriste bɛ ka attaquer min kɛ ko min y'i sɔrɔ yan et au même moment o attaque kɛlɛbaga e yɛrɛ fa y'o dɔ ye parce que e fa ye militaire e fa ye officier ton père est payé maintenant pour ça et sɛbɛn min fɔ nin nin sɛbɛn bɛɛ nafa ye jumɛn ye ka se k'a bila en œuvre pour empêcher ces gens là o bɛ ti tiɲɛ de mais ni e ma se k'o kɛ f'e e tila ka o jamana bɛɛ sɔrɔsiw b'a la ka sa don o don k'o saya bɛɛ kɛ fu ye k'e k'i fa ka CV bila donc e y'i fa lase e de y'a dabɔ kama mɔgɔ k'i fa dɔgɔya sɔnni i fa ma fɛn kɛ fo bi Cheikh Oumar fa ma deli ka kuma o i ma deli ka mɛn ko Cheikh Oumar fa ye nin kɛ o donc an bɛ yafa deli a fa fɛ den de y'a las'a ma o n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna bamananw tun b'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ ko Ala ka ku bɔ n na i bɛ ku dɔn ko
denjugu de ye ku ye n'a fɔra ala ka ku bɔnna o kɔrɔ ala ka kɔ bɔnna mɔgɔ ku quoi ala ka fɛn bɔnna denjugu de bɛ mɔgɔ lase lagosi ma denjugu mɔgɔ de bɛ mɔgɔ lase lankani ma maa min ka wusa n'i ye denjugu de b'i bila a b'i dɔgɔya i ka wusa ni mɔgɔ min ye denjugu de b'i las'a ma hali luwanse la i bɛ cɛ dɔn a tɛ se mɔgɔ si ma mais a den de b'a da don kuma la donc bamanankan la kalikan de don ko ala ka ku bɔnna a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ala ka chômeur ɲɔgɔnna di yan parce que mɔgɔ b'a ka jamana lagosi k'a lanɔgɔ i seko kalama i mana ban Asimi ninnu na cogo o cogo i se ka terroriste fɛ ka tɛmɛ Asimi ninnu kan jusqu'à ce que terroriste ka acte ta ka tila ka terroriste ka fɛn inventé chômeur bɔra k'a fɔ kɔsa in na ko Mali yɛrɛ bɛ ka terrorisme financer e bɛ se ka cogo di terroriste bɛ ka taa jaga min minɛ dugudenw na e ti